aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an b'a jira la k'a fɔ nin ye bi Mali ka kibaruyaw waati selen ye aw y'a bisimila Bakari Kulubali Yelekiba Ambassadeur ale bɛna kibaruyaw walawala ka ɲɛsin aw ma bi tarata novembre kalo tile 15 san 2022 Ama damla anw yɛrɛ fɛ Kati yan nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi tarata novembre kalo tile 15 2022 i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko COPAMA n'o ye coalition des patriotes du Mali soutien à la transition olu ye jɛrɛba kɛ sɔgɔmada in na nɛgɛ ɲɛ 10 waati rond-point cinquantenaire la Kati yan min filɛ nin ye commissariat du premier arrondissement kɛrɛfɛ ka gu Kati CCRF la awa i k'a dɔn COPAMA soutien à la transition u ka nin jɛrɛba in i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu caman olu nana faraw kan ayiwa u tun bɛ ka laɲini tun ye fɛn min kɔni ye n'o ye lajɛ in kun ye o tun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Adama Ben Jara n'u b'a wele ko Ben le cerveau i k'a dɔn u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ u bɛ se ka bɔ conseil national de la transition na cogo min na n'o ye SNT ye awa kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Kati dugutigiw ka coordinateur n'o ye Cɛkura Konɛ ni bɛɛ b'a wele ko Buware ale tun bɛ yen nɔ ka fara kafo maaw kan fo ka taa se ayiwa surasi cɛsabatɔ musow olu ka jɛkulu maaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani jɛkulu caman ka bɔ sigida wɛrɛw la i n'a fɔ Kolokani mara Bamakɔ sigida dɔw ani Kati sigida dɔw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ayiwa min bɛ tali kɛ Kati ka musow ka ɲɛma n'o ye madame Kulubali Maketa ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan o la n'i ye lajɛ in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ Kati commandant ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye préfecture ye ayiwa min bɛ tali kɛ Kati kan muso ɲɛma n'o ye madame Kulubali Maketa ale ni a jɛɲɔgɔnw olu kɔni taara ka taa awa sɛbɛn dɔ kɔni di Kati commandant ma n'o ye Aruna Jara ye o sɛbɛn bɛ di waati min na Kati préfecture la o y'a sɔrɔ Kati commune urbaine maire ba Ela Yɔrɔ Wɔlɔgɛ ma ale bɛ a kɛnɛ kan conseil de cercle président Kati mara kɔnɔ Ela fara Kati commandant ale ka danga filanan kan n'o ye Aruna Berté ye ayiwa madame Kulubali Maketa ale ye sɛbɛn di ayiwa Kati commandant ma Aruna Jara sɛbɛn in na i k'a dɔn a y'a fɔ ni k'a ka hakilina d'a kan an ye minnu sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o fɛ Amena kumakan di ambe fesina kumakan jadi so kumakan de dore de anta fra benya nyala ay min da transition anta fe bisente ku beni anta ka bisente la donc anta fe bi anta fesini nanyi ni diala amana munu tuka bisanga katika oyele aka tinyo mo oyele ibe si de ba da ka furo kono sila donc ame fra da na ka furo kono sila o kumakan de ba fe ka di preve na ka jamama o flelo le tiri fle o da Jara. Ada sawa. Ne kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maître Mohamed Ali Bacili ko ale bilalen bɛ M5 RFP Malikura o ɲɛfɛ i k'a dɔn ayiwa Kɔnima Siribe ale ka mandat banni kɔfɛ octobre kalo tile 31 tɛmɛnen maître Mohamed Ali Bacili ko ale de sugandira ni k'a kɛ comité stratégique di M5 RFP Malikura o ɲɛma kura ye i k'a dɔn a bɛna kalo 3 kɛ a ɲɛfɛ i n'a fɔ ayiwa maa kofɔlen n'o ye maître Mohamed Ali Bacili ye ko a na i seko ni damayira kɛ M5 RFP Malikura a bɛ se k'a san sɔrɔ cogo min na ɲango ayiwa gouvernement ale bɛ marako juguya minnu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a na wulikajɔw kɛ walasa o ko bɛ se ka bali cogo min na. An bɛ taa awa i k'a dɔn Mopti mara kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ an ka faamaw n'o y'an ka sɔrdasiw ye olu kɔni ye ayiwa bagan caman u y'o mina Bamaji jɛkuluw la a kɛra u ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ senfɛ min kɛra alamisa don novembre kalo tile 10 i k'a dɔn a bɛ bagan 600 bɔɲɔngo bɔ u ye minnu mina ayiwa Bamajiw la a kɛra dugu min na Mopti mara la o ye Somadugu ye Somadugu ale bɛ Mopti région kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ bagan 600 min minan'u la bagan suguya minnu don o ye ayiwa sagaw baw i k'a dɔn misiw ani faliw k'o de don a yirala k'a fɔ nin bagan minnu minɛna k'u kɔni bilana jamana ka lasigiden min bɛ nin sigida ninnu na u y'u di olu ma o kɛra jumadon novembre kalo tile 11 san 2022
I k'a dɔn k'a fɔ walasa ka bɔ bi kibaruya kɔnɔna na an b'a kunjɛ ni Côte d'Ivoire jamana ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw k'u ka sɔrɔdasi minnu bɛ baara la MINUSMA kɔnɔna na k'u y'u sama ka bɔ MINUSMA la i k'a dɔn mission permanente de la République de Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye a jira k'a fɔ u ni o jɛɲɔgɔn n'o ye bureau du secrétaire général adjoint o min bɛ bɛn u ko kunna opération de paix n'u k'a ma dakuruɲɛ kelen ko DPO Nations Unies na New York i k'a dɔn k'u bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan i k'a dɔn Côte d'Ivoire gouvernement n'o ye République de Côte d'Ivoire ye u ye a jira k'a fɔ mission permanente k'u bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye bɛnkan ta u ka sɔrɔdasi minnu u ka polisi minnu n'o ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ani a polisi minnu ni olu kɔni bɛ MINUSMA kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ walasa basigi ani bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na k'olu kɔni bɛ u bɔ o la k'u y'u sama ka bɔ MINUSMA kɔnɔna na i n'a fɔ kibaruya min n'o dira octobre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2022 Côte d'Ivoirekaw ka ministre délégué fɛ n'o ye Léon Kakou Adom o kɛra u ka lajɛ senfɛ min kɛra ani secrétaire général adjoint opération de paix o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye monsieur Jean-Pierre Lacroix a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire ye nin hakilina min ta i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ relève la n'u ye nu sama ka bɔ yen maa minnu bɛ fɔ u kɔ minnu yɛrɛ sinsinnen filɛ nin ye Mopti i k'a dɔn ni u kan ka officier d'état major dɔw n'o ye MZO ye ani officier de police IPO i k'a dɔn olu minnu taali nin yɔrɔ kofɔlen in na o tun bilalen bɛ octobre ani novembre kalo in na san 2022 k'o tɛna bɔ bilen o la Côte d'Ivoire jamana a ye a jira k'a fɔ uti kalo la san 2023 dɔw kun kan ka taa fara nin yɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kan olu minnu filɛ nin ye MINUSMA kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a ma o la Côte d'Ivoirekaw ka gouvernement a ye a jira k'a fɔ ko a bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin opération de paix n'o ye DPO maaw ma i k'a dɔn u ye u bilali min kɛ olu yɛrɛ ka bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛnkan min talen filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana fɛ ni k'u ka lakana tigilamaw u sama ka bɔ MINUSMA kɔnɔna na i k'a dɔn ko a bɛnkan in Côte d'Ivoirekaw ko nin y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma min bɛ tali kɛ ka maa wɛrɛw bila ko kana Mali kɔnɔ yan nɔ i k'a dɔn ko nin ye o ko kɔni bannen ye mais min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ la k'u ka kɛlɛdenw kɔni bɛ MINUSMA ka bolo kan n'i y'a sɔrɔ u bɛ taa jamana wɛrɛ la ka taa bɛn ni kelenya ni basigi kuma kɛ yen nɔ ka to wuli ka jɔ kɛ k'u ka maaw kɔni bɛ olu ka bolo kan ka min bɛ tali kɛ Mali la ko nin ye o kɔni bannen ye u y'u ka maaw sama ka bɔ MINUSMA na Mali kɔnɔna na. Bi Mali lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ kulo garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ka kibaruyaw la o de ye nin ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn wa an bɛ segin a kan aw kana ɲinɛ k'an ka ja ninnu k'u yɛrɛkɛ ni ka k'u fɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati walasa aw bɛ se ka kibaruyaw jabɔ cogo min na k'a to aw ka sigida la a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali kɔfɛ an bɛ aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna ko kuru sera tiɲɛ na aw k'an bɛ waati wɛrɛw la.